Foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔna kunkan kibaruyaw olu de don an b'a fɔ ko ni o kuma sela aw danga na kunnafoni daminɛna an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolo fara ka bɔ Kulikoro mara la olu bisimilara an karamɔgɔ fɛ Seyide Sherif Iba Aidara DGP a kɛra Sherifla duba kɔnɔ Bangoni Janginɛbugu la commune 1 kɔnɔ Bamakɔ bɔɲɛ kun de ka kanu kumaw kurakuraya dugawu ɲini o n'a ɲɔgɔnna caman Kafunɛ Bacili a bɛna ɲɛfɔlikɛlu tɛ Sidibe ka sɔrɔlenw na. Nin ye laada ye Kulikoro alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka section bolo sous-section minnu bɛ Kulikoro Ansar section jɔ u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan san o san ka na ziyara kɛ ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka denbaya ma an fana karamɔgɔ n'a ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidi Sherif Usmani Madani Haidara nin kɔrɔ bɛ bɔɲɛ in na k'u sen foni ka bɔ u kɔnɔkɔrɔ a kun ye ka n'u ɲɛda Sherifu kan ka waleɲuman dɔn ni bonyamasegin kɛ ani k'u ka layidu kurakuraya alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usmani Madani Haidara n'a ka denbaya ɲɛkɔrɔ o siratigɛ kan Kulikoro Ansaru taama ɲɛkun tun bɛ Ansar ɲɛmɔgɔw bolo ka bɔ u ka section kɔnɔ Sherifla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u bisimilara an karamɔgɔ den fɛ an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Iba Haidara DGP ni an fa ka jɛn ye a Seyidi Sherif Usmani Madani Haidara ka da darula kan Kulikoro Ansaru u nana laada lakilen de la ka bilasirali ani hakilina ɲuman caman ɲini Sherifuw bolo ka labana k'u dala duwawu sanumanw ɲini ne ni mɔgɔ min nana bi ka bɔ mɔgɔ 300 dɔɔni ka bɔ sous-section Megetan an bɔra sous-section Megetan na Kulikoro section fɛ awɔ an tɛ se ka nisɔndiya yɛrɛ fo ka s'a dan na sabula k'a kɛ an mana karamɔgɔ sɔrɔ an ya Iba sɔrɔ o yɛrɛ bonyana an bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que Iba ya min fɔ ni silamɛya yɛrɛ kɔni fa kelen ba kelenya na a tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ nin kan tiɲɛ yɛrɛ anw jigi fara fo ka s'a dan bɛɛ la ne bi foli kɛ naba bɛɛ lajɛlen la ani ka dugawu don an karamɔgɔ Usmani Sherif Madani Haidara ye Ala ka sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman d'a ma parce que ale kɛra sababu ye ka anw bɔ dingɛ min kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ an bɛ Ala barika da ni a ye parce que ka sababu kɛ ɲɛnamaya tun bɛ dingɛ min kɔnɔ bi ni Sherifkɛ nani kun dɛ silamɛya kun tɔ sira yɔrɔ la an kun ma foyi faamuya la o yɔrɔ sɔrɔ Ala ka Sherifla du Ala k'a barika Ala ka Sherifla du barika Ala ka kanuba bɛɛ lajɛlen kɛ minnu kɔnɔna jɛlen don Ala kana kɔnɔna jugu si bɔ a kanubaw la Ala k'an bɛ ka kalima sahada kɛ ka ɲɛsin o ni silamɛ bɛɛ lajɛlen Ala ni bidenw barika kɔsɔ sallallahu alaihi wasallam alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ Bakirul Ulum a y'a ka nisɔndiya jira k'a ye Ansar jamakulu ka wuli ka bɔ Kulikoro ka na Sherifla denbaya la kanu ɲɔgɔnya kama ani layidu dafa kama ko dantɛ u la Sherif Iba Haidara ye dugawu don Kulikoro Ansaru ye Kulikoro mara ye ani Mali jamana bɛɛ lajɛlen ye sigi ka sɔrɔ ka wuli alisilamɛya donkan baya layidu wɔrɔ minɛni kan la fɔlɔ tɛ fila fara Ala kan n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ suyɛni kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Mamadu y'an bila baara ɲuman min na an b'a kɛ Ala k'an ka baya an bɛ to Sherifla duba kɔnɔ an karamɔgɔ Seyide Sherif Iba Aidara DGP a ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ ka kɛ ɲininikɛlaw ka kuma galama an ka jango ɲamada ka Ala waleɲuman dɔn Ala min ye an dusukun nɔrɔ ni silamɛya an b'o Ala fo ka Ala fo Ala min ye an dusukun nɔrɔya ni Aidara kanu ye an b'o Ala fo ka Ala fo Ala min y'an dusukun nɔrɔya ni alubetiw bɛɛ lajɛlen kanu ye an b'o Ala fo ka d'a kan Ala subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko kira k'a fɔ a ɲiningabaw ye la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba nti sara foyi fɛ n ka kiraya belebele la fo n'a kɛra n bɔnnaw kanu ye wa inni tarikum fiikum saqalayni a ko ne bɛ taa ka fɛn 2 de to aw bolo n'o ye kiraba yɛrɛ ka kuma ye Ala ka bilasirali kɔfɛ a ko fa in tamassaktum bihima lan tadilu min ba'di n'a y'o fɛn 2 minɛ aw
ti fili ne kira salen kɔfɛ u ye kira ɲininka ko fɔlɔ ye jumɛn a ko kuranɛ n'aw y'o ta aw ti fili ne bolo ansaru badji la kuranɛ ja b'a la a sigilen don kuranɛ kan a filanan ye jumɛn wa itirati ani n bɔnnaw ne bolo ansaru tugura cɛ min ko a ye o kanda sira yiriw la o ye alubeti dɔ ye o kuma a bɛɛ dafalen don an na ka fara an ka kanu kan an bɛ ala fo kan ka sɔli kira Muhamadu Mustafa ka sallallahu alaihi wasallam a n'a bɔnna sanumaw ka ɲini ala fɛ kisi ni nɛɛma bɛ ala bolo ala ma kɛra an yɛrɛ kan an sigira hɛrɛ la ala m'an wulila hɛrɛ la ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo Kulukoro a n'a nɔkandugu minnu bɛ yan ka aw fo danti foli min na wallahi karamɔgɔ ɲagarilen don ni aw ye karamɔgɔ ka du ɲagarilen don ni aw ye ala ɲagarilen don n'aw ye nin kɛnɛ kan ciba ɲagarilen don n'aw ye yan wahayu de ti jigin sinon ala kun bi mɛlɛkɛw nɛn labila ka gɛrɛ aw kelen kelen bɛɛ la k'a fɔ aw ye ko aw ye karamɔgɔ kanu kana bɔ a ye cogo min na ko ala yɛrɛ y'aw bɛɛ kanu ten kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye 5 school ye a tako 6nan kɛnɛ sigira sen kan kɛnɛdenw min ni a labɛnna HEVN fɛ ka bɛn tɛnɛ février kalo tile 15 ma a sereyara maaba caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɛmɛbagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya fana ani ka fara sigida yelen maɲɛma kan ni o ye Abdou Kulibali ye Sherifula Jabaraniso tɔgɔla Samayɛrɛ Sanogo ni hukumu kɔnɔ de tun bɛ an ka jan ka seereya I n'a fɔ san tɔw la Bazumana Sisoko Cuala Saliba Palais de la Culture Amadou Ampateba kɔnɔ o de minɛna k'a fa Eko da kɔnɔni ka sanga ni Fire School a tako 6nan baara bila fɔli baaraw ye k'a daminɛ poésie engagée ka tɛmɛ chorégraphie fɛ ka se mise playboy ma kalanso 7 minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ baarabila fɔlɔ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ye a seko ni a damayira yira nabaw la an y'a ye k'a fɔ école kɔfɛ activité foyi tɛ yen nɔ min b'a to denmisɛnninw bɛ se ka t'u ɲɛnajɛ min b'a to denmisɛnninw bɛ se ka occuper fɛn wɛrɛw la c'est pourquoi u bɛ t'u yɛrɛ di vagabondage ma ou bien u bɛ t'u yɛrɛ bila ko wɛrɛw la donc pourquoi école kɔfɛ an tɛ se ka activité dɔ créer activité min b'a to écoledenw bɛ bɔ u ka jamana kunkanko yɛrɛ kalama u ka jamana ka laadafɛnw ye min ye u ka taabolo ye min ye jamana yɛrɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ ani ka jamana kanu don u la an y'a jateminɛ k'a fɔ écoleden minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ lycée la an bɛ se k'a daminɛ olu la pour que cogoya min na u bɛ se k'u ka jamana dɔn u bɛ se ka k'u ka jamana fɛ bon pour que i ka k'i ka jamana fɛ f'i k'i ka jamana dɔn. a baara serela maa caman fɛ ka sanga ni sali minɛnen ye k'a fa dew maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn dan na o bɛɛ lajɛlen ye yirali kɛ nabaw la maadama seko ni dɔnko matarafali bunna kun kan ka se donso ɲumanw ani kumakan ɲumanw kɛcogoyaw ma yɛlɛmunzɛn yelen a ɲɛ kun kan kɛnɛ denba jalatigi a ma nimisa fiyewu a nali la a ka nɔgɔn ne bolo dɔrɔn ne bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn ne bɛ se k'u encourager dɔrɔn c'est bon voilà ko jugu a diyara ye kojugu n'i y'a ye kɔni sera yan kɔni a diyara ye de nafa kɔni b'a la parce que nin bɛɛ ye ka denmisɛnninw encourager dɔrɔn ye donc an bɛ se ka denmisɛnninw encourager san o san an ka ɲuman kɛ dɔrɔn n nisɔndiyara kojugu an b'a f'u ye san o san dɔrɔn u ka courage ta an ka kɛ n kɔni b'u dɛmɛ n seko ni damayira la an b'a f'u ye kɔni u ka courage ta san o san an ka kɛ ka ɲɛ en plus a ka ɲi denmisɛnninw ma farifoni ani nisɔndiya tɛmɛnen kɔfɛ ninnu ye kɛnɛ ye min bɛ kɛ sababu ka sifinnakaw dusukun lami an ka kɔrɔlenw ani an danbew fa ka se an tabiyaw matarafali la kɛnɛ den fa ka fɔ la baara baara n'a ɲɛsinlo jamana ɲɛtaga ma sigida yelen an bɛ a ko warima don ayiwa jinɛko t'a la siyako t'a la en tant que jamana kɔni n'a bɛ jamana servi an bɛ ka ko warima don donc nin baara nin y'a sigi o yɔrɔ de mais nin ye anw ka a den fa nin y'a sabanan ye donc nin b'a yira k'a fɔ fɛn in nafa de b'a la parce que n'a y'a jateminɛ an ka jamana taabolo kɛnɛ de don donc siya fɛn fɛn Mali kɔnɔ a siya bɛɛ ka taabolo de bɛ tɛmɛ kɛnɛ kɔnɔ
donc à travers les lycéens fait donc fɛn ba ye mun b'a yira k'a fɔ ko an ka culture an ka taabolo fɛn mun don nin ye kɛnɛ dɔ mun b'a yira pour que a kana se ka tunu. A cɛsirilen don ka nin hakilina ɲɔgɔn ninnu kokɔrɔ don. Association sigida yɛlɛma ɲɛma a nisɔndiyalen ye a yira k'a fɔ ninnu ye kɛnɛw ye ba kan ka don minnu na ko wa ale labɛnnen don sanga ni waati bɛɛ tumana min na ni wuli kɛra ka se ma. An bolo jalen don k'u kɔnɔ hali sisan ni Ala ka diɲɛ inshallah an y'a yɛrɛ kalifa Ala la. Ni baara in tago wɔɔrɔlan ye mais ni ye an ka k'a den fa ni y'a sabalan ye donc o b'a yira k'a fɔ ko fɛn in nafa de b'a la o de kama san o san fana an bɛ an bolo da kɔrɔ donc surtout ɲinata u y'a tɔgɔ da AS la o yɛrɛ de y'an fari walawala kosɛbɛ donc o de bɛnna ma o diyara n ye ka dugawu kɛ a hakilila tabagaw ye en même temps ka dugawu kɛ AS jamana den bɛɛ lajɛlen k'a fɔ Ala ka hɛrɛ nati AS jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Baara ninnu kɔnɔna na tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen taara ka ɲɛsin Monsieur Isa Poli Jalo ma lycée Seni Giriziw tigi don dali masa ka wele sera min ma nin waati laban in na o kɛtɔ ka ɲɔgɔn falen sɛnɛ kan jama ɲɛkɔrɔ kalandenw ye o bila o fila ni dɛbɛ la baara daminɛ ni a foro waati cɛ jaabiw ka sɔrɔ ka bɔ membre de jury fɛ poésie bunakun kan lycée Lanterne o de wulila ka jɔ ni saraba ye la Renaissance ye o nana jɔyɔrɔ filanan na chorégraphie bunakun kan lycée Jane Semega o kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn madan ye la Renaissance ye o nana jɔ jɔyɔrɔ filanan na Miss Playboy bunakun kan lycée La Lumière o wulila ka jɔ ni saraba ye la Renaissance ye o nana jɔyɔrɔ filanan na lycée Jane Semega o kɛra sabanan ye. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an m'an kun da Bɛlɛdugu yanfan kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yelekebugu commune kɔnɔ ye école fondamentale tɔgɔ la kɛnɛ kura sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya la écoleso min ni a tɔgɔ dara Kisima Dukara la nisɔndiya kɛnɛ kɛra u fɛ min ni a seereyara maabaw caman fɛ ka bɛn sibiri février kalo tile 14 ma n'o ko ne tun ye Sirifula Ciladen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amadu Badini bɛna ɲɛfɔ. Kabini san 2010 waati Yelekebugu kalanden kɔrɔ olu ye wulikajɔ sabati falen bɛ se ka don kalanyɔrɔ in tɔgɔ la cogo min san 15 kɔfɛ maa bɛ se k'a fɔ ko wulikajɔ in nɔbɔ bawo kalanyɔrɔ in tɔgɔ falenna ni k'a kɛ école Kisima Dukara ye Yelekebugukaw fɛ ni wulikajɔ yɛrɛ kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a kɛ tasibila ani bonyamasegi ye ni k'a ɲɛsin Kisima Dukara ma k'a da a ka yɛrɛmajigi n'a ka fonesereya kan a ka ja kanu mun kun b'a kɔnɔ ni k'a ɲɛsin dugu yiriwa ma. Ciden fila bɛ yen n'i y'i ka ci dɔlu da kelen a b'i mɛn nka a b'i se nka kelen a tɛ se n'i y'a sigi san jumɛn kɔnɔ n'an b'a fɔ bani kɔnɔ a b'i se nka a b'i mɛn n'i y'a sigi ndolen kun a tɛ se anw ye nin daminɛ 2010 a daminɛna caman ɲɛna o caman bɛ dugukolo jukɔrɔ bi Ala y'a latigɛ an bɛ kapo mɔgɔ fo ka académie mɔgɔ fo ka ministre fo ka jamana ɲɛmɔgɔ fo ka président Asimi Goïta ka fo kunu ani biti kelen ye ca de bɛ bi anw ka nin papier a mɛnna munumunu na fo ka na se san 15 an bɛ baara in kan mais Ala y'a latigɛ tile 2 in na. Maa si de ma sɔn ka to kɔ ka kɛɲɛ ni nin baara kofɔlen kabini Yelekebugu n'a dafɛ dugu awa a kɛnɛ kan fɛn min ye seereya kan caman ye o fɔra Tijani Dukara ale ye kuma ta Dugaralakaw tɔgɔya la o hukumu kelen kɔnɔna na kuma dira dugutigi ma Soma Kulibali ani Yelekebugu lakɔliden kɔrɔ olu ka jɛkulu ma ɲɛma Usman Kulibali a fɛn fɛn ye kuma ta ni kɛnɛ kan o ye waleɲuman dɔn foli kɛ ni k'a ɲɛsin sabu ɲuman ma Kisima Dukara o mun kɛlen bɛ bi misali ɲuman ye sifinnakaw bolo. Yarabiya ma ko saya sera fɛn bɛɛ la a ma se tɔgɔ la k'an bɛ Kisima de ka kɛnɛ kan bi ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya yarabiya ma a ye jamana dilan ka faso dilan ka furusira dilan ka kanisira dilan ka faso dilan ka Yelebugu kunna wolo yarabiya ma an b'o kunna wolo kɛnɛ de kan bi Ala kɛ nin kɛ bonbanya bila de Ala kɛ kalanden ninnu Ala k'u sabati an bɛ denw ye kalan kɛ lɔkɔliso in na ka bɔ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ bi o ju bɔlen Kisima nɔ ko ka Kisima dayɔrɔ ko k'a sumaya. Ni maa y'a fɔ bi k'i b'a seereya anw de bɛ se k'a seereya a y'a lɔkɔliso jɔ Yelebugu a n'a ɲɔgɔnna caman na nka a ye fɛn dɔw kɛ fɔ an k'an da so olu ma sifin minnu bɛ yan a bɛ se ka ko olu caman tɛ a ka ko mais anw minnu n'a ye sɔrɔsiya kɛ ɲɔgɔn fɛ sa dɔ nana maakɔrɔbaw b'a dɔn kɔngɔ nana bi jamana kan ko ɲɔnbilen kɔngɔ Kisima ye min kɛ arɔ k'a daminɛ Kayi ka taa bila fɔ Kidali k'a daminɛ Sikaso ka taa bila fɔ
bɛɛ b'o dɔn. Waleɲuman dɔnbaliya o ye siɲɛ ye. U ye min kɛ an ye a b'an kɔnɔ a tɛna bɔ an kɔnɔ. Kɔrɔ ko k'a f'u ye min ye ekɔliso tɔgɔ da o taara Ala y'o miniji dɔgɔya. Mais a denw bɛ yen, a dɔgɔninw bɛ yen, a balima tɔ bɛ yen, a limanaw bɛ yen. K'u kana jɔn olu la. Ni wale o wale bɛɛ Yegebugu kɔnɔ a n'a lamini an se fara an sebaliya kan an b'a fɛ u k'a fɔ an ye. N'an se fitinin min ye an b'o kɛ. Ni kalanyɔrɔ kofɔlen sabu ɲuman Kisima Dukara do kabini 1970 waati walasa denmisɛnninw bɛ se ka kalanyɔrɔ surunna hakilisigi kɔnɔna na baw ka kɔni ye a yɔrɔ denmisɛnninw kun bɛ kilomɛtiri caman de taama ni ka taa kalan kɛ Soni Cɛnyi walima Kati dugu kɔnɔ. Ka ekɔliso tɔgɔ da baara do mais baara gansan tɛ misali do mɔgɔ kan ka misali mun yira an ka denmisɛnw na ka d'a kan kalanso tɔgɔ dara mɔgɔ min na jamana bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ gansan tɛ. N'a ye kalanso tɔgɔ da la o kɔrɔ ye ko kalanso bɛna baara kɛ mun bɛna to mɔgɔ min tɔgɔ dara a bɛ kunna wolo jamana bɛ kunna wolo a bɛ se ka kɛ sababu ye ka ekɔliso in a ka Kisima Dukara ɲɔgɔnna caman former Kisima ye mun kɛ jamana ye olu fana ka se ka o ɲɔgɔnna kɛ jamana ye. Ni jamana kalanko minisiriso ka ɲamaru ye ka kalanyɔrɔ in tɔgɔ falen ni ka kɛ école Kisima Dukara ye. Mais a bɛ se k'a fɔ ko Yelekebugu lakɔlidenkɔrɔw ka nin wulikajɔ a na kɛ sabu ɲuman ye hakiliw ka to Kisima Dukara la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa in a kɛra Ala ma hinana Général Musa Tarawele o ka minisiri ye mun ka ca kun bɛ ɲɛsin jamana lakana ma ministre de la défense. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye association an ka bɛn maaya la a ma ɲɛmaba ni o ye a président d'honneur ye a ye baara kurumokari ni o ye Ngomi comité ye ni nisɔndiya kɛnɛ sigira sen kan maaw sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara kosɛbɛ baara in sereyara maaba caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na a kɛra ka bɛn kari février kalo tile 15 de ma laadatigiw ka taa se maaba caman wɛrɛw ma olu yira a kɛnɛ kɔnɔ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Madu Ben Sherif Sumano Seydou Ɲare de nin kɛnɛ belebele mun sigilen filɛ nin a sigira sen kan walasa an ka bɛn maya la bolofara mun bɛ Ngominkaw fɛ n'o ye u ka comité ka se k'u ka baaraninw kɛ u ka présidenti kelen ka kuma ta a ye a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ kɛnɛ in sigili la a y'a yira fana a ka kumaw la k'a fɔ ko ni association ba in ni o ye an ka bɛn maya la ko bɛɛ lajɛlen kan ka don a la k'a sababu kɛ association ka laɲini ti dɔwɛrɛ bɛn ani keleya sabatili la dugu kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali mago bɛ fɛn na o ye bɛn ani keleya ye. An bɛ kun min na bi o de association an ka bɛn maya la lancement ye kɛnɛ de ye an b'o ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ de ka yan nɔ nisɔndiya kɔni n'i y'o fɔ kɔni n tɛ se k'o fɔ ka s'a dan na nisɔndiyara kojugu kojugu mun ye nisɔndiya n mago bɛ bɛn min na kɛnɛ kan ne y'o sɔrɔ yan nɔ bi association an ka bɛn maya la tɔgɔ la ne ye bɛn sɔrɔ kɛnɛ kan dugu mɔgɔ ba bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan yan nɔ bi o ye nisɔndiya belebeleba fɔlɔ ye o bɔlenkɔrɔ kɔ taabolo bɛɛ mɔgɔ tun bɛ kɛnɛ kan yan nɔ fɛnɛ o fɛnɛ ye nisɔndiya dɔ ye bon nin bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan a bɛna nin dugu ka ɲɛtaga ye cɛsiri ni wulikajɔ kɔnɔna na vraiment n ka nisɔndiya n tɛ se k'a fɔ ka s'a dan folikan min bɛ n bolo k'a ɲɛsin ni jamakulu ma jama sanuman ma n bɛ fɔlɔ ka association ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fo fɔlɔ a hakilila bɔra mɔgɔ min tigi la ni association in taabolo lajɛ ten cogoya la ni a ye diɲɛ minɛ a ye diɲɛ dilan ni yɛrɛ kɔni ni diɲɛ i mago bɛ diɲɛ ɲɛli la ni mago bɛ diɲɛ dilanli la nin taabolo in kɔni a tɛ tɛmɛ nin kan abada an ye ko dɔ kan an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ taabolo dɔ de kɔnɔna na sani diinɛ ka na ni mɔgɔ sɔrɔla k'o hakilila sabati k'an ka taabolo in la sabati fɔlɔ ka sɔrɔ ka se an ka diinɛw ma ten cogoya la tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ foli lase o ma a ka foli bɔlenkɔrɔ kɔfɛ nɔ n bɛ tila ka n ka comité la den bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka Ngomi bɛɛ lajɛlen fo minnu wulila k'u sen da u kunna k'olu fo ka tila ka aw yɛrɛ media mɔgɔw fo tiɲɛna foli bɛ n bolo fan bɛɛ lajɛlen na n da sera min tɔgɔ n da ma se min tɔgɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Association an ka bɛn maya la président d'honneur Seydi Badara Aliyu Haidara a kelen ka kuma ta a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin Ngomi comité ɲɛmaaw ma o kɔfɛ a da sera association an ka bɛn maya la yɛrɛ nafaba minnu b'a la a sigikun ye fɛn mun ye a n'a ka laɲini ye fɛn mun ye a da sera o ma ko o ɲɛfɔ
a y'a ka kumaw kuncɛ ni dugawudon ye k'a ɲɛsi jamana ka basigi ani jamana ka keleya ma. A b'a fɔ kɛnɛ sigiba bɛɛ ma ko matigi ka dugu an bɛɛ lajɛlen. An bɛɛ dɔn sɔgɔli ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wulada in na ka bɛn le 15 deuxième mois 2026 an bi commune kɔnɔna la yan Bamakɔ district kɔnɔna dɔ don. An nisɔndiyalen ani an farifonni ka sanga ni an ka comité min sigilen bɛ yan ni o ye association an ka bɛnmaya la tɔn min sigira pour unifier les Maliens, les Maliennes et pour la solidarité des Maliens et des êtres humains, ainsi que tɔn min sigira kana laïcité lafasa laïcité min ni a bɛ tali kɛ adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta kɛ jamana in kɔnɔ ni o ye Mali ye ani ɲɛnamaya kɔnɔna la ka sɔrɔ an ma ɲɔgɔn ka diinɛ lagosi ka sɔrɔ an ma tɔɔrɔ lase ɲɔgɔn ma sigi kɔnɔna la. An bɛ yan o tɔn de tɔgɔ la ko min kɔnɔna la yan ani an ka présidente bi ɲɔgɔn bolo ka fara a ka tɔndenw kan ni o y'a ka bureau membre ye ka se k'u ka tɔn da ɲɛnamaya kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko a lancement officiel. O kɛnɛ in kɔnɔna la dugu in a maabaw bɛɛ lajɛlen bɔra k'an ka wele jaabi ka fɔlɔ Gomi dugutigi la ka na se alimamiw ma ka na se dugu maaba bɛɛ lajɛlen ma an ka kɛlɛkɛ somɔgɔw bɛ yan an ka silamɛw bɛ an cɛla yan an ka laadatigiw bɛ an kɛrɛfɛ yan nin bɛɛ lajɛlen nana ka fara jamana dugu jeunesse kan ni o ye Gomi jeunesse ye. Alors an bɛ se cogo min na ka nin tɔn in ka a da ɲɛnamaya nin kɛnɛ in kɔnɔ yan ani nin sigida in na yan janko mɔgɔw k'a dɔn ko tɔn in sigilen don yan. Tɔn in sigilen sigida kɔnɔna la a bɛ na ni sigida ka ɲɛtaga ye, a bɛ na ni sigida ka bɛn ye, a bɛ na ni sigida ka ɲɔgɔn dɛmɛ ye, a bɛ na ni sigida ka keleya ye. An b'a hakili lajigin k'a fɔ ko nin kɛnɛ mun sigira association an ka bɛn maya la bolofara min bɛ Ngomikaw fɛ n'o ye u ka comité a kɛra nisɔndiya belebele k'a sababu kɛ an ka laadala dɔnkilidafɛnw ani an ka laadala dɔnsenw olu caman yirala nabagaw la. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an ma kunda kɛɲɛba ka kɛrɛnkɛrɛnnenya na sifinw tɔgɔla so ni o ye Jeune Chambre Internationale ye an b'a jira aw la k'a fɔ ko a 2026 mandaw ta ko duruna forobacɛw sɛbɛkɔrɔninw don kɛra min ni a kɛnɛ sereyara dugu in maaba caman fɛ ka bɛn sibiri février kalo tile 14 ma Sherifula Jabarani so ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen tun ye Tɛnɛ Ɲatarawere Ibrahim Kulibali an ka janga sɔrɔlenw seereya. Ni sifin jɛkulu n'an ko a ma ko Jeune Chambre Internationale u ka sigiba in san daminɛ baara de don u ka baara fanba dɔ ye formation ye min bɛ ɲɛsin u ka mɔgɔw ma ni u labɛn k'u lajɔ u ka se ka kuntilenna kelen dɔ u ka ɲɛnamaya taabolo la nin jɛkulu in ka wulikajɔ dɔ fana ye u ka sigida ka ko kɛlen u kungo ye ani fana kɛnyɛrɛ ye baara hakilina donni na denmisɛnninw la maa min sugandila ka kɛ Kɛɲɛba Jisɛyi ɲɛma ye a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko sangilimanda min bɛna la ɲɛnamaya u fɛ u ka wulikajɔ baara bɛna kɛ Jisɛyi ka kuntilennaw la waliyali ye. Ne kɔntannen de don n ɲaɲagarilen de don wa nisɔndiyalenba yɛrɛ de don n'a fɔ kumadɔnnaw b'a fɔ cogo min na n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma minɛ n'a nuji ma faga daji b'a faga n bɛ Ala de fo k'a barikada ka n bɛnkɛbagaw barikada mɔgɔ mɔgɔ sen sera yan nɔ k'u bɛɛ lajɛlen barikada ka kɔn bi ye mɔgɔ mɔgɔ kɛra an ka parrainw ye ka kɛ an ka marrainw ye Jeune Chambre tɔgɔ la an ka ambassadeurs an ka sénateurs an ka comité directeur de la Bamako mɔgɔ minnu nana n'o ye ne yɛrɛ balimakɛ monsieur So vraiment n bɛ foli d'a ma k'an ka commissaire au compte fo n ka passe président don ka Kɛɲɛba passe président bɛɛ lajɛlen fo vraiment dan tɛ mɔgɔ si la organisation sportive fɛn o fɛn sera yan nɔ mairie mɔgɔ fɛn o fɛn sera yan nɔ an ye invitation di mɔgɔ mɔgɔ ma minnu sera ka se yan nɔ minnu ma se ka se yan n'u ka folikanw sera yan n'u ye mɔgɔ délégué ka se yan nɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Vraiment Dante Kɛɲɛba moi je veux un Kɛɲɛba indivisible. Ɲinan san 2026 denfa ka fara a denba kan u y'u ka nisɔndiya yira u sugandili la. Kɛra nisɔndiya ye ne ma kun jumɛn na a y'a yira k'a fɔ ne kelen don ka engagement min ta denmisɛnninw ka ko la Kɛɲɛba cercle kɔnɔna na o b'o yira k'a fɔ Kɛɲɛba denmisɛnninw hakili bɛ ɲɔgɔn na u kɛlen don k'u janto ɲɔgɔn na parce que n'i y'a fɔ bi k'a fɔ ko jeunesse aujourd'hui i y'a fɔ ko Mali n'i y'a fɔ bi k'a fɔ ko sifinnakaw aujourd'hui i ye diɲɛ fɛn bɛɛ de fɔ bi de ne y'a dɔn k'u bɛ baara la ne tun t'a dɔn ne bɛ domaine min kɔnɔ ani domaine tɛ kelen
mais bi tellement ne contara ne t'a dɔn ko bɛn bɛ yan fo bi de ne y'a dɔn ko jeunesse bolo dilen don ɲɔgɔn ma donc n bɛ Keɲeba n'a jama fo o muso ye bonya di ne ma a m'a diya ko sanu bɛ n bolo a m'a diya ko wari bɛ n bolo a y'a diya n bɛ ka baara min kɛ a ye bonya di ne ma ne ni n ka mɔgɔw bolo b'a kɔrɔ fo ka taa mandat ban. JC ka mandat 2026 kolobo karili baara kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen a vice-président national bolo k'u ka président national ka waleɲumandɔn foli ta k'a ɲɛsin Keɲeba autorité administrative ma. Donc bi an y'a dɔn k'a fɔ an ka organisation mun bɛ yan n'o ye Jeune Chambre Keɲeba ye ani autoritéw bɛ en phase ani jeunesse bɛnnen don ani an ka mairilakaw fana bɛnnen don kosɛbɛ ani Keɲeba population ani sifin jɛkulu minnu fana bɛ yan nɔ u bɛɛ bɛnnen don donc o kɔni diyara an ye kosɛbɛ. Nin kɛnɛ in n'a kɛra tamasiyɛn belebele de ye Keɲebakaw fɛ yen n'o de ye bolodi ɲɔgɔnma min tɛmɛna JCI Keɲeba ani conseil communal de la jeunesse cɛ ni préfet ka fɔla mɔgɔ min bɔra JCI ka nin sigi in na a ɲɔgɔnna deli ka kɛ barisabula ni y'a siɲɛ fɔlɔ jama ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkuluw tan ni activité sugu n'a ɲɔgɔnna la ni a y'a yira k'a fɔ k'o ye bolodi ɲɔgɔnma tɔnɔ dɔ ye. Mɔgɔ min ka mandat daminɛna JCI la bi n'o ye madame Kono ye Absatou So ye ale de ye nin hakilila ɲuman in sɔrɔ ka se conseil communal de jeunes ma ka kuma u fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma parce que gɛlɛya dɔw tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ donc nin b'a jira k'a fɔ gɛlɛya banna nin b'a jira k'a fɔ sifinnakaw bɛ u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Keɲeba pour que ka Absatou dɛmɛ a bɛna san kelen mandat min kɛ JCI la Keɲeba a ka se ka kɛ denmisɛnninw bɛɛ hakilila ye a ka se ka denmisɛnninw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka se ka kɛ Keɲebakaw ka hɛrɛ sɔrɔ a la. Nin kɛnɛ in ni sifinnakaw ka kɛnɛ de kun don o siratigɛ la u sifinɲɔgɔn dɔ nana jama la nisɔndiya hakililajigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jɔnjɔn dali ka fara JCI ka déclaration de principe kan olu de kɛra ka segin in baara nun don. An b'a kunda Côte d'Ivoire jamana kan bonyamasegin kɛnɛ dɔ sigira yen kalanko ɲɛmaa dɔ tɔgɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni o ye monsieur Idrissa Kouyaté inspecteur général do Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnna direction des écoles confessionnelles Chirifula fɛ alamisa février kalo tile 15 Jakarija Damele lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Sadio Siribe a bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Kɛnɛ caman bɛ yen i b'a ye u ɲɔgɔnna bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma kɛ o de ye nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnna ninnu ye kɛnɛ in nafa kun ye fɛn min ye o de ye ka bonyamasegin kɛ k'a ɲɛsin maaba dɔ ma min a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a y'a ka kɛlɛ fanba kɛ k'a ɲɛsin kalan bonankun kan Côte d'Ivoire jamana kan Idrissa Kouyaté maaba dɔ bi kalankun bonankun kan o de kadira kɔnɔna na a jɛɲɔgɔnw baaraɲɔgɔnw terilakaw kɛnɛba dɔ la bɛnna tɔ la min b'a to ka bonyamasegin kɛ k'a ɲɛsin a ma cogo min na k'a sabu kɛ a jɔyɔrɔ ani a ka jija k'a ɲɛsin Côte d'Ivoire kalanko sankɔrɔtali ma u ye foliw kɛ ka tila ka dugawu kɛ ka a ɲɛsin a ma. Bi an nana an balimacɛ min n'a tɔgɔ bɛ Hygiène Kouyaté ka baara caman kɛ silamɛw ye ka baara caman kɛ jamana ye an nana ka na ale le fo ka dugawu k'a ye parce que tele fila na Ala ka jarabi dɔ la ka n'o ye bana jarabi ye alhamdulilayi ka na fɔ ɲɛna k'a kelen tɛ jarabi nin kɔnɔ jarabi nin ye silamɛ bɛɛ ta le ye jarabi nin ye Côte d'Ivoire bɛɛ ta le ye ka dugawu k'a ye an bɛ yɔrɔ min na bi ka fisa alhamdulilayi a nana fara an kan an nana ka na dugawu k'a ye k'a yira a la k'a fɔ alhamdulilayi an bɛɛ b'a kɛrɛfɛ an bɛɛ b'a soutenir na an bɛɛ b'a jɛmɛna an bɛɛ bɛ dugawu kɛla ye hali bi an b'a dalen Ala fɛ Ala m'an bɛɛ sutura la Ala an bɛɛ sababu ma Ala kow nɔgɔya an y'a jamana Ala y'a taga ɲɛfɛ mais nin bɛɛ lajɛlen na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di an ka président ba le ma n'o ye Alassane Ouattara ye ka dugawu k'a ye ka dugawu k'a ya gouvernement ye ka dugawu kɛ Côte d'Ivoire bɛɛ ye ka dugawu kɛ Afrique de l'Ouest bɛɛ ye ka dugawu kɛ Afrique bɛɛ ye ka dugawu kɛ dunuya yɛrɛ bɛɛ ye Ala m'an bɛɛ sutura la. Inspecteur Idrissa Kouyaté ale de ye maa ye ni a y'a ka ɲɛnamaya fanba bɛɛ ɲɛsin kalanko bonankun kan kɛnɛ in min ni a sigira tɔgɔ la o ye kɛnɛ ye min ni bonyamasegin kɛnɛ don a yɛrɛ nisɔndiyalenba sabula émotion kun ka bon a ma kojugu a ye foli ta min kɛ k'a ɲɛsin maa minnu kɛ sababu ka kɛnɛ in sigi a tɔ la bonyamasegin min kɛra k'a ɲɛsin a ma a fana y'o bonyamasegin kelen kɛ k'a ɲɛsin kɛnɛ in sigibaw ma ko sabula ni nisɔndiya ye ale bolo ni a yɛrɛ tɛ ka se ka a ɲɛfɔ a y'u fo k'u barikada ni ka tila k'a fɔ ko nin bɛ dɔ faralen ka cɛsiri kan k'a ɲɛsin kalan bonankun kan. Ekɔliso bɛɛ ma se ka don ban gouvernement na an b'o darile o ye sɔn zango denw ye se ka ɲɛ taga sɔrɔ sini kalan kun de y'a tɔnɔ sɔrɔ
ni kalan kala k'a fɔ ko diplôme bɛ caman bolo o caman bi licence b'o bolo doctorat yɛrɛ b'o bolo mais a bɛ arabukan na o ma foyi kɛ diinɛ kalan kɔ n'o ka diinɛ kalan kɛ o tɛ se ka concours kɛ n'an fɛ yan puisque o tɛ tubabu kalan ɲɛ lɔ donc an bɛ olu yɛrɛ an balima n'an faw la o y'a mɛn ko den n'i ka den wolo k'i jigi le woro i bɛ fɛ k'a ye kɛ silamɛ bere mais i bɛ fɛ k'a ye s'a yɛrɛ kɔrɔ n'a sera a yɛrɛ kɔrɔ o kɔrɔ de k'a ye baara kɛ la ka dɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye an b'o baara de kɛ la zan ko a faamuya ye se an bangebagaw ma ani an faw ma o y'an dɛmɛ parce que an bɛɛ de bɛ nin baara nin na n'olu ma sɔn baara tɛ se ka taa ɲɛfɛ n'olu sɔnna denw bɛna na kɔfɛ sa olu bɛna se k'a ɲɛ ka kɛ mɔgɔba dɔw ye denmisɛn dɔw bɛ se ka kɛ commissaire ye u bɛ se ka kɛ policier ye u bɛ se ka kɛ infirmier ye u bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye a lɔnni b'o la u bɛ se fana. Mais caman tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la jaw la cogo min na kalan bonnankun kan école karamɔgɔw maa minnu ka baara bɛnnen bɛ kalan bonnankun kan min b'a to kalan bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na fo ka taa se parents d'élèves ma caman tun bɛ kɛnɛ kan min b'a to cogo min na k'u ka nisɔndiya jira ka foli ni tanu kɛ k'a ɲɛsin maba min ni a y'a ka ɲɛnamaya fanba bɛɛ kɛ k'a ɲɛsin kalanko ma ka aw fo ka barikada ni ka kala ka dugawu fana k'a ye ni o ye inspecteur Idrissa Kuyate ye. An bɛ yan bi alamisa 12 juin et plutôt 12 février 2026 ka an ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Idrissa Kuyate inspecteur Idrissa Kuyate ka wale ɲuman dɔn a ye bonya min kɛ anw ye Dec Sherifila ye sabu Idrissa Kuyate ale de sababu la Dec Sherifila sela ka basigi jamana kɔnɔ ale de sababu la programme éducatif silamɛya tɔgɔ la silamɛ ekɔlisow tɔgɔ la an sela k'o kɛ an sela ka plateforme sigi sen kan ni o ye jɛkulu min bɛ école organisation islamique bɛɛ ta i n'a fɔ OEC LESIM ICRA Sherifila INE ninnu bɛɛ bɛ u yɛrɛ sɔrɔ organisation min kɔnɔ Dec Sherifila plutôt école islamique tɔgɔ la ale de kɛra sababu ye k'o baara la nati bon donc anw Dec Sherifila an ye an sigi ka hakili jagabɔ kɛ k'a ye an kan ka n'an sigi ka Idrissa Kuyate ka waleɲuman dɔn donc an bɛ o waleɲuman dɔn kɛnɛ le kan bon k'a daminɛ bi la n'Ala sɔnna ma ɲinɛ 2026 an bɛna prix dɔ kɛrɛnkɛrɛn ale tɔgɔ la o bɛna di mɔgɔ ma mɔgɔ min sela k'ale ladege san 2 o san 2 an ka kalansow tɔgɔ la n'Ala sɔnna ma Dec Sherifila bɛna o prix di san o san k'a daminɛ ɲinɛna 2026 hali Idrissa kɔfɛ an bɛna o prix di pour que an ka se ka mɔgɔ caman ka se ka sɔrɔ min bɛ Idrissa ladege ale ye min kɛ an ye mɔgɔw ka sɔrɔ min bɛ se ka ale fana ladege inshallah. An bɛ ladonna k'a fɔ kɛnɛ in a yakubaya kosɛbɛ ni nisɔndiyakomaw caman ye min b'a to cogo min na wale min ni a kɛra k'a ɲɛsin inspecteur Idrissa Kuyate ma ni a kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a jira la k'a fɔ a ka baara ni a ka timinandiya ni a y'a kɛ k'a ɲɛsin kalan ma Côte d'Ivoire jamana kan ko ɲinɛ ma k'a kɔ kɛnɛ in a sigikun kun ye o de ye ka bonyamasegin kɛ k'a ɲɛsin a ma cogo min na. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ fɛn min ye FECAF ye a hakilina taba ye festival ɲɛbila baaraw nundon baaraw sigi sen kan dɔgɔkun tɛmɛnen min ni a ye seriyali kɛ ni maaba caman yeli ye kɛnɛ kɔnɔ Sherifila Jabaranin so tɔgɔ la Sadio Sidibe a bɛna ɲɛfɔli kɛ o fana sɔrɔlenw kan. Ka sanga ni filadugukaw ka seko ni donko ɲɛnajɛ ni ɲina bɛna k'a tako sabanan ye o labɛnni baaraw kunnafoni kɛnɛ dɔ sigira min b'a to cogo min na k'u da don lajɛrɛba in min ni a kan ka na k'a daminɛ avril kalo tile 6 ka taa kuncɛ tile 11 o kadara kɔnɔna na filadugu maabaw bɛɛ lajɛlen bɔra a dugutigi 64 o bɛɛ kun bɛ kɛnɛ kan min b'a to k'u da don festival in nafa bɛna kɛ jumɛn ye k'a ɲɛsin sigidalakaw ma daw donna o de la. Bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ de ka di Ala ye nisɔndiyalen don ka sabu kɛ a fɔlɔfɔlɔ an terilaka mun wulila ka jɔ ka tugu an kɔ kana a ko seriya a ka k'u ɲɛna a diyara an ye a kunna an fɛ o filanan filadugu musow ka wuli ka jɔ n'i ye salle lajɛ bi honnêtement a bɛ mɔgɔ nimisi wasa a bɛ mɔgɔ content donc an bɛ filadugu musow fo aw yɛrɛ aw ni ce. Honnêtement tiɲɛ de ka di Ala ye a ma barana parce que an b'a ye festival tɔ fɛn fɛn na aw bɛ denbaya to yen k'aw ka baaraw bila k'aw ka jagow bila ka taa tile 15 kɛ
mɔgɔw daɲinini na mɔgɔw siyɔrɔ ko ɲɛnabɔli la donc nin kɛnɛ in ka a ka kan yanni k'i to an ka don kuma kɔnɔ an ka aw fo ka waleɲuman dɔn. Maaw bɔra Filadugu fantan naani bɛɛ lajɛlen na fo Sebekɔrɔ hakilinaw min b'u la ka na o fɔ kɛnɛ kan k'a daminɛ mɛrilakaw dugutilakaw fo ka taa se sifinakaw ni musolakaw bɛɛ bɔra kɛ kɔnɔkuru ka n'u ka nisɔndiya jira kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Sebekɔrɔ deuxième adjoint maire a y'a ka nisɔndiya jira ka foli ni tanu kɛ k'a ɲɛsin festival maa ninnu ma ko sabula a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ cɛfɔ ani kan bɛn na ni mara ninnu kɔnɔna na. An famana ɲɔgɔn kɔ dɔɔni yan de ye Filadugu ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ APCAF mɔgɔw aw ka silamɛya a jɛlen don k'a kɔrɔ kɛ mun ye Nzumana den sa ni bi cɛ k'a fɔ ko hali n'i sera Filadugu ko dugutigiw bɛ se ka ni ɲɔgɔn tɔnsigi kɛ Nzumana kungo bi fɔ kɛnɛ min kan a ka gɛlɛn. Préfet min ni daruya dɔ y'a sɔrɔ a ma yan sɔrɔ bi n'a tun bɛ yan kasi b'a ka kuma tiɲɛ fɛn min b'a ni Nzɛri cɛ an b'a kalama dɛ mairie bulon 4 de bɛ Filadugu ne ye deuxième adjoint ye bi Sebekɔrɔ commune kɔnɔ Jelilu n b'aw fo Numunu n b'aw fo Filadugu tɛ taa nin kɔ Buguni tɛ taa nin kɔ Keleya tɛ taa nin kɔ Wasolon tɛ taa nin kɔ. Kɛnɛ in a denfaya dilen bɛ maa min ma ni o ye Maître Demba Traoré ye a selen in kɛnɛ in ka y'a ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko nin ma bala ale la ka foli tanu kɛ k'a ɲɛsin kɛnɛ in hakilina tabaw ma ani ka foli kɛ k'a ɲɛsin sigibaa bɛɛ lajɛlen ma Filadugukaw fɛ yen nɔ ko sabula bɛn min bɛ Filadugu ko nin hakilina ye ko o bɛ dɔ fara o bɛn kan ni ka tila ka welewelemada kɛ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka nin hakilina ɲuman ninnu ɲɔgɔnnaw ta k'a ɲɛsin sigidaw ma n'o kɛra ka ca Ala fɛ bɛn ani kelenya o bɛ sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ Ala ni teriya ani balimaya mun bɛ ni Bakari Si cɛ o kɛra sababu ye ne ka Filadugu dɔn k'a dɔn k'a fɔ bɛn bɛ Filadugu k'a dɔn k'a fɔ Filadugu ye yɔrɔ ye mɔgɔ kan ka yɔrɔ mun ɲini k'a dɔn Mali ka bon dɛ n ye mun ye Filadugu histoire la fo ka na se festival ni sigi kun ma a ye ne sewa kosɛbɛ n ko ni bɛɛ ye ni ɲɔgɔn kɛ i ka yɔrɔ la bɛn ni kelenya a n'an ka jamana ka ɲɛta o bɛ sabati. An bɔla donna k'a fɔ lajɛrɛba in a kun cɛra ni nisɔndiya kumaw caman ye ani fo ka taa se seko ani donko nɔbila duman dɔw ma hakilina jigila ɲɛnajɛba in min ni o ye festival de Filadugu ye a bɛ ɲɛnajɛ avril kalo tile 6 ka taa kuncɛ a tile 11 Filadugukaw fɛ yen nɔ. Foli ani waleɲuman dɔn o bɛ segin aw ma hali bi Serifula Jabaranin son sanfɛ k'a jira aw la k'a fɔ ko nin tun ye bamanankan kunnafoni ye min labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ni ne bɛ dansigi kɛ bi sɔrɔlenw na an bɛ waleɲuman dɔn foli lase aw ma fo y'a fɔ aw sigiyɔrɔ la a k'an bɛn watani dalaw n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.